Ami aw fo ka wale ɲuman dɔn ko aw bisimila Seri Fila TV bamananga kunnafoni kɛnɛ ka min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ ko nin ye a kuma selen ye. Juin kalo tile 14 alamusa selenjini don Mali fa bɛɛ lajɛlen la o kadara kɔnɔ Bamakɔ Mali fa bala Juma misiri bala Bagadaji. An ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka taa se minisiri ɲɛma Sumeri Bube Mayiga ani minisiri caman ka fara silamɛw ka u jɛra ka selenjini ɲɛnamaya. An ka mamiya baaraw seereya Amadu Kamara n'a ka jatala Seydou Ɲare. An ka jɛ ka sɔrɔlenw lajɛ. Sunkalo seli, dɔw ko jimi seli, walima seli fitini. Mali i n'a fɔ diɲɛ selege naani alisilamɛ jamanaw u y'a la ɲɛnamaya bi alamusa juin kalo tile 14. An fɛ Mali kɔnɔ yan i n'a fɔ ladalako la jamana ɲɛmɔgɔw ka fara diinɛmɔgɔw kan u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako misiriba la. A baaraw nun donna ni Allahu akibaru fɔli ye. Sunkalo seli walima seli fitini ale ye wagati kɛrɛnkɛrɛnni ye jamana marabagaw u ka foli ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ni ka tila ka a ɲini kalafilo minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔna na juin kalo tile 29 ala k'a kɛ hɛrɛ la. Bɛɛ duwawu kɛ maliyɛnw bɛɛ la ala ka hɛrɛ d'u ma ala ka lafiya d'u ma ala ka sijan d'u ma ala k'an bɛɛ haminan ko nɔgɔya. Barikada ala ye ala ye min tileba in yira an na ala k'a kɛ hɛrɛ tile ye ni saliba in ala k'a kɛ sali ɲuman ye wa ala ka hɛrɛ di maliyɛnw bɛɛ ma ala ka lafiya di maliyɛnw bɛɛ ma ala ka maliyɛnw bɛɛ sabati an ɲɛmɔgɔ ko Mali a ko Mali a ko Mali a ko hɔrɔnya a ko hɔrɔnya a ko hɛrɛ hɔrɔnya kɔnɔ an bɛna taa élection minnu na ala k'a kɛ élection ninnu fana ka kɛ seli ye ka kɛ fêteba ye parce que élection ye mun ye élection ye démocratie ko de don donc maliyɛn bɛɛ k'a dɔn u hakili la fɛn wɛrɛ tɛ Mali dɔrɔn de don min gagnena o ye maliyɛn ye n'a gagnena Mali bɛɛ de ye minnu ma gagné fana u k'a dɔn ala de bɛ fɛn bɛɛ di ala de bɛ ɲɛmɔgɔw sigi ala de bɛ ɲɛmɔgɔw lakana donc ala ka Mali bɛɛ lakana ala ka hakili ɲuman d'an ma an ka se ka élection kɛ kɛlɛ ma bɔ a la foyi ma bɔ a la ni hɛrɛ tɛ ani yɛlɛ ani dame o de ne hakili ye bi ala ka Mali sabati ala ka Mali sabati ala ka Mali dɛmɛ ala ka Mali taa ɲɛ. An ka duwawu kɛ comme an bɔra sunkaloba in na sisan kana bi donba in na an bɛ duwawu kɛ jamana ye ala ka hɛrɛ si ni kɛnɛya d'an ma jamana ni jamanatigi ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ kɛ ka si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ ala ka gɛlɛya in ala ka nɔgɔya gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ala ko hɛrɛ d'an ma ala kɛra kanu kama bi donba in kama sallallahu alaihi wasallam. Ministre min ka ca ɲɛsinen bɛ diinɛ ko ani an ka ladalakow ma ministre des affaires religieuses et du culte Thierno As Amadou Oumar Diallo a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila malidenw ma ka ɲɛsin bɛn bolodi ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min bɛ jamana kolosumali kofɔ. Nin ye nisɔndiya dɔ ye barikada don k'ala wali ɲuman dɔn a ye an kunna di an ka sunkalo tile 30 sun ka se bi ma dɔw bɛ yen a ma k'olu ɲɛna dɔw bɛ yen u y'a daminɛ u m'a laban an ka miiri ka tasi bila u ye awa ni nisɔndiya nin fana yafa don de an bɛ nin de fɔ sigiɲɔgɔnya yafa ma anw fana yafara u ma yafa nin ka kɛ dusukun kuma ye a kana kɛ da kuma ye an ka yafa ɲɔgɔn ma an bɛ fili ka min kɛ ɲɔgɔn na mais an ka kɛ yafa ye ɲɔgɔn ma min b'a to an yafara min na o kana se ka kuraya bari san o san an ka yafa ɲɔgɔn ma o kan k'a sɔrɔ dɔ bɛ ka bɔ an ka ko kɛtaw la min bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ donc an k'an jija nin donba nin na ala deli donba don nisɔndiya donba don ala ka hinɛ banbagatɔw la anw minnu bɛ yan min m'an ɲɛ sini ala de b'a dɔn ala k'a kɛ hɛrɛ ye kalafili b'an ɲɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye jamana nin an ye baden de ye siya ko t'a la diina ko t'a la an ye maliyɛn de ye fɔlɔ an ka Mali kisi ka Mali tanga ka jamanadenw kisi k'u tanga.
an b'a yira la k'a fɔ ko nin seli fitini a bɛ ka kɛ wagati kɛrɛnkɛrɛnnin na an ka jamana kɔnɔna na ɲinan san sabula ani kalafili tɔ tɛ kalo kelen ani tile damadɔ o min ɲɛ sigilen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na ka sabu kɛ ko n'a natogo ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ka seliw caya ala ka san caman ala ko yira an bɛɛ lajɛlen kelen kelenna la ka kɛɲɛ ni mali kolosumali ye. An ka jɛ ka Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka laseliw lamɛn an ka ɲininikɛlaw ka kuma galamani na Amadou Kamara ani Seydou Ɲare. Ala ka jiw kɛ ji nafamaw ye ala k'an kisi ji min bɛ tiɲɛni kɛ o samiya bari bɛ minɛ sumaya ye ala ko hinɛ o sumaya don an dusu la ka kalafili bɛ na an ka kunbɛn k'a dɔn faso waati ba don waati min na fasodenw ka hakili ni kala siyɔrɔ yɔrɔ an ka taa yen an ye o de ɲini ala bɛ jamana ye donc ka sɔrɔ maa si kana ni ŋaniya ye ŋaniya min bɛ jamana in tiɲɛ ka bɛ segin kɔ ala ni maaw barika maa minnu y'a kɛ u ma tiɲɛ n'an bɛ ka ɲɔgɔn kɔrɔ minnu bɛ yan bi n'u ka tiɲɛ n'u bɛ dugawu kɛ su ni tile jamana in ye n'u ka tiɲɛ olu bɛɛ lahama kama ala ye fɛn dɔ nɔgɔya jamana in ye o fɛnw an ka u segin kɔ an ka anw de balima ye basi tɛ wɛrɛ sira kana jamana in bɛɛ ni anw de kan ka don da kelen fɛ ka bara kelen fɛ an bɛ silamɛya min fɔ n'a b'an min na n'a b'an na n ma fɔ cogo min na ko yan bɛ nɔgɔya dɛ silamɛya ye hinɛ ye silamɛya ye ɲɔgɔndɔn ye silamɛya ye kodoɲɔgɔnta ye silamɛya ye ka hinɛ silamɛya ye ala ye min da ala ye min kɛ don min na ka sɔn o ma k'a dɔn i ka jɔ ye bɛɛ ko la i y'o dɔn i bɛ ko dɔn i bɛ ko to i bɛ to ala ko ni min na bɛɛ ma n b'a fɔ tuma o tuma ko halisa ala ka hakili kɛ hakili kɔnɔdenw ye ani tulo kɔnɔdenw ye tulo kɔnɔdenw ye lamɛnni kɛ k'an tulo dayɛlɛ ka se an ka karamɔgɔw ma an ka ɲɛmɔgɔw ma an ka dugutigiw ma an ka kɔrɔlen gardebagaw ma u lamɛn ka an kun f'u ye u k'an bilasira o dɛmɛ o tɛ kɛ bɛɛ ye dɛ o tɛ bɛɛ bolo dɛ ala y'u nɔgɔya jamana in ye ala y'u nɔgɔya mali ye a bɛ labali la donc o sira ninnu an ka ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa o maa y'an dɛmɛ san 5 in kɔnɔ ka se fo nin baara in yɔrɔ la baara se fo nin yɔrɔ in na ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa si jugu t'an kɔnɔ baara minnu kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ an ye mɔgɔ min jɔ bi yafa don de ye an tɛ foyi ye ala ka danfɛn ala ka danfɛn a bɛ ɲɛ a bɛ se ka tiɲɛ ni yɔrɔ jɛnna mun na maaw k'a dɔn ŋaniya tɛ an dabɔ kama fo an tɛ se ka foyi bila maliyɛn sanfɛ an tɛ se ka foyi kɔnɛ maliyɛnw n'an sera ka min kɛ an sera k'o kɛ an ka min kɛ ban tɛ ala ma nɔgɔya o don donc ka ɲini halisa ala k'an bɛɛ ya an ka sɛnɛ ka ɲɛ an ka kalafili ka ɲɛ an ka maakɔrɔw lamɛn n bɛ ka fɔ bi nin de don ala k'an bɛn seliba ɲuman ma an ka ikɛlaw man taa ɲuman segin. Laada don selinjini ka bɛn n'o ye Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara bɛ selinjini ɲɛnamaya yɔrɔ min na Segu jamana don barawule cercle la Tamanin kɔnɔ a faso la musokɔrɔba kɛrɛfɛ ni o ye Bashitan Darawere ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 14 ye Bani a ye selinjini ɲɛnamaya Tamani an ka maa minnu kun bɛ taama in na Bani nɔfɛ o ye Alhamidu Badini a n'a ka jatala Ibrahima Kulubali ka taa se Buya Kulubaliw ma u ye fɛn minnu sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Allahu Akbar.
Eid al-Fitr ni maa caman ko a ma ko seli fitini ale kɛra sababu ye ka alisilame caman de jɛrɛ ɲɔgɔn kan tamani selikɛnɛba kɔnɔ tamani mun ye a se ye de Sherif Usman Madani Haidara bange dugu ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna ani Mali silamɛ dinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ye laada do a se ye de Sherif Usman Madani Haidara a bɛ taa seli kɛ faso la o kama ani kalanden caman de ye a kunda tamani kan ka taa bɛn ni ɲina seli fɛnɛ ye a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnni ka dugawu kɛ jamana ye togoya mina bɛn ani kolosuma o bɛ se ka sabati a kɔnɔ ani togoya mina fɛnɛ an bɛ kan kunda waati min kan n'o bɛ samiya kofɔ o fɛnɛ ka se ka ja maa minnu bɛ n'olu ma ɲinan sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a k'u ma hinɛ an yɛrɛ minnu bɛ yan Ala ma kɛra an yɛrɛ ma nɛɛma ye Ala ma an ka diɲɛ ɲɛna Ala ma an ka lahara ɲɛna an y'a ɲini Alahu Taala fɛ Sherifukɛ n'a ka dunan lahɔrɔma minnu bɛ tamani kɔnɔ yan bi Ala ma a kɛra olu kama ani maa minnu bɛ an cɛla yan n'olu yɛrɛ ni Ala sɔnni l'olu ka dugawu jaabi ma Ala k'a kɛ o kama ka jamana kolo suma jamana ka ɲɛmaa ɲuman di an ma na an min ye Ala ni silamɛ bɛɛ sago ye Ala k'o di an ma Ala ka jamana yɛrɛ Ala ka lafiya don a kɔnɔ Ala ka lafiya di an yɛrɛw ma Ala k'an ka sɔrɔw yiriwa Ala ka garijɛgɛ ɲuman d'an ma Ala k'an n'a wasa duguden bɛɛ ka foli don dugutigi yɛrɛ ni min yɛrɛ ka foli don an b'a fɔ o ye fo foliko ɲuman parce que a bɛ baara min kɛ a ka d'an ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san wɛrɛ di an na k'a diya sitigira k'a diya balimatigira a bɛ baara min na Ala k'a ɲɛ an bolo Ala ni Ala kira hɔrɔma kosɔn bidiyo hɔrɔma kosɔn sallallahu Mamadu selikɛnɛ jiginnen kɔ karamɔgɔ Haidara a n'a taama ɲɔgɔnw u taara u sen jɔ tamani guaba kɔrɔ ni ka laban ka taa tamani Sherifula duba fɛnɛ kɔnɔ mun senfɛ dugudenw ye karamɔgɔ Haidara fo k'a barika da a ka ɲumankelenw la u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲumanya wale minnu kɛra sunkalo kalo kɔnɔ ɲumanya wale minnu bɛ tali kɛ ka sigarow tila malo ani sogo tamaninduw ni ɲɔgɔn cɛ u ka nisɔndiya sɔrɔli kama duwawu don ani tasibila fɛnɛ kɛra ka ɲɛsin banbaatɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamutu Tarawele n'a tun bɛ wele ko Baɔnɔ seli an mago bɛ min na a kɔnɔ o ye bɛn ye ani kelenya ani Ala ka hɛrɛ sabu hɛrɛ tɛ sɔrɔ abada ni mɔgɔw ma bɛn o sira kan an karamɔgɔ dun a y'an wele ka taa bɛn ma kɛrɛnkɛrɛnma karamɔgɔ yɛrɛ ni a faso ni a bɛ faso in fɛ fo ka se o la ni an ka dugumɔgɔw sera k'an karamɔgɔ faamu ni a ka laɲini ye a ka ca la an bɛ lafiya an ka dugu in kɔnɔ yan donc kɛrɛnkɛrɛnma ka ɲɛsin jamanadenw ma o bɛɛ ye kuma kelen de ye ni jamana n'an sera ka bɛn a ka ca a bɛ diya sabu Ala yɛrɛ ka kuma don jama ka bɛn Ala ka dɛmɛ de bɛ n'a sera ka ɲɔgɔn ka bɔ ka bɛn kan kelen kan ka fɛn kelen fɔ a ka ca la n'a ye fɛn kelen ɲini dalimasa bɛ sɔn an ye bato minnu kɛ sunkalo in na sisan an bɛ a ɲini Ala fɛ Ala k'o kɛ bato minɛlenw ye sunkalo kɔnɔ jurumu yafa minnu b'a la ani kanhɔrɔnya minnu b'a la ka bɔ jahanɛmɛ doli ma ani Ala ka hinɛ minnu b'a la yarabi Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Ala k'an hamu nɔgɔya Ala k'an sago d'a ma an b'a fɔ san bɛɛ san caman bɛ Ala bolo yarabi Ala k'o nɔgɔya an ye fatigiya la batigiya la balimatigiya la ani setigiya la Ala k'an bɛɛ lajɛlen hamu nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka jamana ye ni o de ye Mali ye labɛn minnu kɛtɔ don n'o de ye élection ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka a ɲuman kɛ hɛrɛ la ka ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la ka basigi don jamana in kɔnɔ k'an bɛɛ lajɛlen haminako nɔgɔya Ala k'an sago d'a ma ni Ala kira hɔrɔma ye nin baaraba in bonya ni a karama a bɛɛ lajɛlen seginna Basidan Tarawele de ma n'o ye a se ye de Sherif Usman Madani Haidara ale ka musokɔrɔba ye an b'aw ladɔnniya ka bɛn ni seli fitini ɲɛnamayali ye tamani kɔnɔ an ka zikiridalaw fɛnɛ ye u seko n'u dɔnkow kɛ ka se ka maaw nisɔndiya ni ka dɔ fara seli ɲanga kan Mali silamɛ dinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara faso la tamani an b'aw ladɔnniya k'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bɔ jamanaw la i n'a fɔ Burkina Faso Kono Wari ka taa se silamɛya dɛmɛtɔ Ansar karamɔgɔw ka jɛkulu wudu humaw ma olu fɛnɛ kunbɛ taama in na karamɔgɔ fɛ tamani ka seli ɲini ɲɛnamaya ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 14 an ka olu dɔw ka dakuru ɲɛ tila filaw lamɛn Alhamidu Badeni ni Ibrahima Kulubali ni Buya Kulubali ka kuma galamanu na Ansaru bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sayɛlɛma seli la an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen la ɲinanta kɛra hɛrɛ la yarabi Ala ka san caman ta kɛ hɛrɛ la
an nana an sɔrɔ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa karamɔgɔ fɛ a tamani selideni hokumu kɔnɔna na ala barikɔrɔ an bɔra seli kɛnɛ na sisan ka tila ka na karamɔgɔ bamuso fo ka sirifila bɛɛ lajɛlen fo alhamdulillah an bɛ yɔrɔ komi sisan lafiya kɔni bɛ yen basi si tɛ yen wala an bɛ fɔlɔ k'ala barikada ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ka karamɔgɔ kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini setigi ala fɛ hali bi karamɔgɔ in ala k'an bɛn bolo a ka laɲini min n'o diinɛ ɲɛtɔ ala k'a yiriwa a bolo. Alhamdulilayi an nana ka na selideni kɛ an karamɔgɔ fɛ a ka dugu la n'o ye tamani ye san o san karamɔgɔ bɛna ka na seli kɛ yan bon ala sɔnna san o san kabi an jɛla san o san fana bɛ fara kan ka na seli kɛ faso la ka sababu kɛ mun ye a ye min fɔ an ye an dara la an sɔnna ma k'a dɔn nin b'an nafa diɲɛ fara lahara kan o la an y'an senda nun na k'a fɔ a bɛ ye yɔrɔ o yɔrɔ n'an ma dɛsɛ an kan ka ye o la an nana ɲina ka na seli kɛ ni a fɛ a faso la. Alhamdulillah nisɔndiya min banna ala min sunkalo daminɛ k'a ban hɛrɛ la an b'o ala fo k'ala waleɲuman dɔn o nisɔndiya banna ka tila ka na ye karamɔgɔ yɛrɛ faso la o nisɔndiya banna. An nana an karamɔgɔ fɛ Bamakɔ ka na lɛti kadiri kɛ ala sɔnna su la an sera yan ka na seli kɛ an karamɔgɔ fɛ Tamaniya donc an n'an balimaw le bɛ ɲɔgɔn fɛ yan ka na an karamɔgɔ ɲɛnagwɛ nin bi selilonba nin na. Wala min bɛ dɔrɔn ka dugawu kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya ye ka dugawu kɛ Ansardini Côte d'Ivoire cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ye ka segin ka dugawu kɛ dunuya Ansar bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini ala fɛ sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman ala ka di an n'o ma o la wulikajɔ min bɛ an na o le ye diinɛ dɛmɛni ye ka an karamɔgɔ dɛmɛ ka diinɛ lase a tiɲɛ kan donc an y'o samara dɔ don an sen na n'a baara wulila su tile an bɛ n'a ye k'o baara kɛ. Alhamdulilayi an bɛ yan bi an karamɔgɔ Sharif Usman Madara Haidara fɛ Tamaniya u duhu n'o ye kalanden minnu bɛ a nɔfɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan walasa minnu sera ka kɛnɛ sɔrɔ ka na seli kɛ a kɛrɛfɛ yan donc alhamdulilayi o de ye anw ye ni ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka jɛn n'u ka yamaruya ye donc wala an b'a ɲini ala fɛ yarabi an karamɔgɔ ala ka sijan ni kɛnɛ ala ka danna ma ala ta'ala ka n'a lafiya ɲɛmɔgɔ minnu b'a nɔfɛ ani tɔnden minnu b'a nɔfɛ kanuba minnu b'a nɔfɛ ka ɲini ala fɛ san in ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ye seli ala ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ ye ka san caman jira an na ka jamana in lafiya ka silamɛya taɲɛ ka an bɛɛ lajɛlen kunnaja ka hinɛ an ka taabolow la ka yafu ma. A ka dangatigɛliw la Zamzamiyu ye foli ani waleɲuman dɔ kɛ ka laban ka dugawu don kɛ Mali bɛɛ a ɲɛta a n'a basigili la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an filɛ kuma min na ni o ye jamanakuntigi sigi kalata ɲɛkɔrɔlaw ye a y'o dugawu don kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ kunnafonidilaw jɔyɔrɔ min bɛ jamana basigi fɛnɛ na a da sera o ma an ka a sɛyɛda Sherif Usman Madana Haidara ka dantigɛlikaw lamɛn Alhamidu Badini Ibrahima Kulibali Buya Kulibali ka kuma galamani na. Seli ye sunkalo kɔfɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ye nin don in sunaya k'a yira k'a fɔ seli silamɛ bɛɛ k'a kɛ sunkalo kɔfɛ parce que sunkalo ye jurumu yafa kalo ye sunkalo ye silamɛw labɛn kalo ye ka bila kalo 11 baara ɲɛ o la ni ala y'o kɛ mɔgɔ mun ɲɛna ka na seli yira an na o ye fɛnba ye an k'an ka ala fo la ka ala barikada ala foli kɔfɛ ani ala barikadali kɔfɛ an k'an ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye an k'an ka dugawu kɛ an silamɛ ɲɔgɔnw ye an k'an ka dugawu kɛ an mɔgɔ ɲɔgɔnw ye o la nin ye seli foli ye k'a ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma k'a ɲɛsin an ka kerecɛn so fila ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a kɛ foli ye k'a ɲɛsin an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma k'a ɲɛsin an ka imamuw ma k'a ɲɛsin a silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ k'a kɛ foli ye k'a ɲɛsin Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma an ka président n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye an bɛ a fo seli n'a ka dugawu k'a ye a baarakɛ ɲɔgɔnw fana n'o ye maliyɛnw ye an b'olu wele ko opposition mɔgɔw an ka foli b'u fana ye an b'u bɛɛ fo ka dugawu k'u ye seli in na k'a fɔ ala ka seli in kɛ an bɛɛ ma hɛrɛ ala k'a kɛ jamana ma hɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ fana jamana basigili ani jamana donni da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yarabi seli in bonya kama ala k'o sabati o kɔfɛ an surunyana élection na an bɛ dugawu kɛ vote minnu bɛna kɛ président sigi minnu bɛna kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la ala k'a bɛɛ ban hɛrɛ la n y'a fɔ n ka kuma na ne bɛ min fɛ ani e bɛ min fɛ an bɛɛ bɛ fɛ an ta de ka gaɲi nka min gaɲi maliyɛn ka dugawu la bi o de ye jamana in hɛrɛ bɛ min bolo ala k'o de sigi jamana in hɛrɛ bɛ min bolo hali n'o ma kɛ ne ta ye ala k'o de sigi hali n'o ma kɛ aw fana ta ye ala k'o de sigi an b'an profiter aw fana fɛ ka journaliste bɛɛ fo
ka radio baarakɛla bɛɛ fo ka télé baarakɛla bɛɛ fo k'a ɲini aw fɛ fana jamana journaliste jɔyɔrɔba b'a dilali la wa cɛni fana journaliste jɔyɔrɔba b'a la an b'a ɲini aw fɛ ala ka hakili ɲuman d'aw ma fɛn min bɛ se ka kɛ jamana in jɔli ye hɛrɛ la baden na yarabi ala ka aw bila o sira kan ala k'an bɛɛ bila o de kan ala kɛra bonya kama sɔli ala rasul. Bangoni Janginebugu Shirifla duba fene kono an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Shirifla misiriba la silamɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ Bamakɔ fan da naani bɛɛ lajɛlen la ka selinjini ɲɛnamaya a se yɛda Sheriff Usman Madana Haidara ka denbaya la. An ka maa minnu kun bɛ Shirifla TV jabarani tɔgɔ la Tata Ture n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo ye fɛn minnu sɔrɔ ka bɔ yan ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Mali jamana silamɛ diinɛtigiw u y'u ka seli fitinin seli kɛ ka sanga ni alamisa juin kalo tile 14 ye. An fa ani an karamɔgɔ n'o ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru kun tilenna ye a se yedi Sheriff Usman Madan Haidara. A ka denbaya ye u ka seli kɛ a yɛrɛ ka misiriba kɔnɔ Bangoni Janginebugu la. Min na ɲɛmɔgɔya seli kun bɛ misiri yɛrɛ alimamiba bolo n'o ye Mamadu Tarawele ye. Ka sanga ni nɛgɛ kaɲɛ 8 tɛmɛnen ni sanga 38 ye seliw bɛɛ lajɛlen daminɛna. O min n'a kɛra silamɛ jamakulu caman ɲɛna ka bɔ Bamako fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Waraba dengele ka usa jakumaden segi fay. Segu mara muso ana ɲɛ mago ɲamina ani lahara mago ɲamina nga jube muso la. Ni muso ɲuman t'i bolo i ka dati jutu jɔ Haidara muso ka ɲi aw minnu ye sɛgɛnbaatɔ ni fantanw ye an ta k'an bamu de ka jɔ n'an ye kalandenw ta juguyar'o ye ala k'an bɛ diɲɛ ɲɛ ala k'an bɛ lahara ɲɛ o la ni ala ye bi don ɲɔgɔn se k'a daminɛ an ka imam na n'o ye imam Tarawele ka taa se an ka imam filanan ma n'o ye imam Ibrahim Tarawele ka fara misiri kɔnɔmɔgɔw bɛɛ kan ka fara diɲɛ ansaru bɛɛ kan ka na jɔ karamɔgɔ ka denbaya la bi ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an baw ma olu minnu kɛra an bɛɛ ladonbagaw ye olu minnu hinɛna walidenw na ka tɛmɛ u yɛrɛ denw kan olu minnu kɛra an karamɔgɔ ma ɲɛ jɔyɔrɔ ɲuman ye ka k'a ma jigi ɲuman ye k'a dɛmɛ a ka baara la san 40 kɔ karamɔgɔ nana ka baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ an ba ninnu ni an balimamusow ni an kɔrɔw olu de y'o baara dafa karamɔgɔ bolo sabula karamɔgɔ ma kuma suli n'a ka denbaya ye fiyewu karamɔgɔ ma maloya n'a ka denbaya ye fiyewu o b'a yira k'a fɔ denbaya ye karamɔgɔ faamu ka don a jigi kɔrɔ o la ni bi don sera ka an baw fo u ka sabali la u ka bɛn na u ka ɲɔgɔn kanu na u ka ɲɔgɔn minɛ na u ka misaliya ɲuman yirali la anw ye karamɔgɔ bonyani na ani karamɔgɔ ka baara dafali la bolo o la u k'a don o sara bɛ ala de bolo an tɛ k'u ma fisiri wale karamɔgɔ n'a ka denbaya k'u kalifa ala la diɲɛ na k'u kalifa ala la lahara u bɛ min ɲini ala fɛ o ma sigi ni min ye hɛrɛ la o sanfɛ ala k'o kɛra u bɛ siran min ɲɛ ani u hakili tɛ min yɛrɛ la ala ka don n'o cɛ ni kalanden bɛɛ lajɛlen ka yafa deli a fɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. Seliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ka jamana finitigilakaw minnu n'olu bɛ baara la an karamɔgɔba yɛrɛ ka so ka fara kalandenw kan fo ka taa se diinɛtigiw caman ma u jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɛdakura di seli fitinin seli ma o min senfɛ u y'u ka samɛsamɛ foli kɛ ka ɲɛsin Shorifla duden bɛɛ lajɛlen ma a senfɛ fɛn min ye Fédération Ansardine Internationale ka kumatigi ye a y'a ka nisɔndiya ani dugawudon yira kosɛbɛ ka sanga ni ɲinan seli fitinin seli ye karamɔgɔ m'an kɔrɔ ala ka ɲinifɛnw sabati ala ka ɲinɛ an ka tabaw la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ala ka si d'u ma cɛsiriw mun n'an karamɔgɔ cɛ u y'an karamɔgɔ kanu cogo min ala ka dɔ fara o kanu kan yarabi k'u kɛra jigi ye k'u denw ala ka kɛ jigiw ye ka dugawu kɛ jamana ye gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ ani fitina minnu b'a kɔnɔ ni balawu minnu b'a kɔnɔ k'a fɔ ni kɛnɛ in ani bi don barikama in kama ala k'a kɛ an karamɔgɔ bonya kama n'a ka jɔyɔrɔ kama a ye min ta silamɛya la o kumana an ka gɛlɛyaw ala k'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ye ka Mali kisi ka Mali kunnadiya bɛnbɛlɛya k'o bɔ ani ɲɔgɔn cɛ ka bɛn k'o don ani ɲɔgɔn cɛ ka dugawu kɛ silamɛ ɲuman bɛɛ ye ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ ye ka ɲini ala fɛ ala ka seli ɲɔgɔnna caman yira an na hɛrɛ la ani wasa la ani kisi la ani kunnadiya la ka an labanw ɲɛ fo k'an kisi ka taa an don arijinɛ kɔnɔ élection min fɛnɛ kundalen bɛ an kan ka ɲini ala fɛ ka don hɛrɛ la ka bɔ hɛrɛ la ka bɔ a kɛ wasa ye k'an kisi fitina ni balawu bɛɛ ma an b'o de deli daliba masa ala fɛ bi donba in na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an karamɔgɔba ka denbaya n'o ye Asio Yidi Sheriff Usman Madan Haidara ye ni nin kɛnɛ in ye u ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin nin ko labɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila k'u ka dugawudon kɛ ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ansar tɔndenw fo ka taa se kalandenw ma kɛnɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dugawudon ye ka ɲɛsin Mali jamana ma yaasa bɛn ani basigi o bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye
O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma nka yanni o cɛ Faransi jamana de muso min minɛn bɛ farafinna cɛcɛ kana jamanaw na Bamanji jɛkulu fɛ Sophie Petronɛ dantigɛli dɔw kɛra jatale dɔ la Bamanjiw fɛ k'o lase diɲɛmaa ma kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ a ka denbaya sera ka min sɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ja in a jirala k'a fɔ a taara Bamanjiw fɛ juin kalo tile 7 sanga 7 kɔnɔ miniti 7 Sophie Petronɛ a bɛ k'i sara Faransi ma ɲɛmaw la k'a fɔ ale jɔrɔlen don ale kana na kɛ maa ye ɲinɛngɛn bɛ maa min kɔ Bamanjiw bolo o dɛmɛnen kɔfɛ kɔsada in na kunnafonidiso RFI fɛnɛ kun ye a den dɔ dalaka ta ka o lase a mɔden bɛ k'i sara a la k'a fɔ a bɛ u hakili la o fɛnɛ sera ka sɔrɔ a fɛ k'o lamɛn k'o fɛnɛ jaw yira o de kɔsɔn denkɛ ye a jira k'a fɔ olu kɛlen ka diya in ye k'a fɔ ko u ba a bɛ bolo ɲuman kan a y'a ko ye nisɔndiya koba ye ko bawo ko a kunnasiri kun bɛ u la wa u kun gɛn kun bɛ degunba ye u bolo n'a ma ɲa k'a fɔ bibi in kɔni na k'u y'a dɔn k'a fɔ u ba bɛ bolo ɲuman kan ni o ye Sophie Petronɛ ye o kumana olu b'a fɛ sa wulikajɔw ka se ka kɛ min bɛ se ka to a bɛ bɔ bolo la a y'a ko olu yɛrɛw fɛnɛ kɛmɛ ka wulikajɔw minnu kɛ Faransi jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ min bɛ se ka to ba in bɛ se ka ɲuman bɔ Bamanji ninnu bolo a y'a ni surunani don ye k'o surunani donbaw fɛnɛ ye Bamanjiw ka ci lase u ma k'a fɔ a ka di u ye o ni a ka denbaya ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a denkɛ ni o ye Sébastien Shadow Petronɛ ye o kumana ko don nataw la o nu kan ka don cogo min ale ka surunani donbaw ni Bamanjiw ni ɲɔgɔn cɛ u n'o ko fɛnɛ ɲɛɲini o tɛmɛnen kɔfɛ Faransi jamana fɛnɛ k'i jɔyɔrɔ la. Burkina Faso jamana ɲɛmaakɔrɔ min gwɛnna jamanadenw fɛ n'a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Konowari jamana ma bi Blaise Compaoré a dɔgɔkɛ François Compaoré ale min fɛnɛ bɛ Faransi jamana kɔnɔ ni kɔsa in na tɛgɛ kɛra a la Faransi ma ɲɛmaw fɛ ni Burkina ma ɲɛmaw ka laɲini ye k'a fɔ ko Burkina kiri mago jɔ bɛɛ la ko sigasigana bɛ a nɔfɛ k'a fɔ san 1998 98 kunnafoni dila min kundu na n'a jeninen yera a ka mobili kɔnɔ ko sɔmingɛn bɛ k'a fɔ ale de kɛnɛ kɛ ka kundu o kumana k'a ka bila ka na di u ma Burkina kiri mɔ Faransi jamana kɛmɛ k'a minɛ o de kadara kɔnɔ hali n'a tɛ kaso la a tɛ se ka bɔ Faransi jamana dafɛ a se tɛ a yɛrɛ la o kumana u ye a lajɛ k'a ka kiri n'u don ni k'a lajɛ ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla ani bilali ka kan ka taa di Burkina Faso kiri mɔ o ko in labanna ka torin ka taa bila waati wɛrɛ la fɔ octobre kalo tile 3 barisabu ka da ka Faransi kiri ɲɛmaw kun kan ka lajɛ dɔnsen zaba ni ɲɔgɔn cɛ ka kelen da dɔnsen fɔlɔ Burkina kiri an jɛna n'a ye an b'a bila ka taa di aw ma wale kelen an t'a bila ka taa di aw ma wale kelen dɔnsen sabanan anw ma ban an ma sɔn nka kunnafoni caman bɛ an jɛ min bɛ se ka kɛ dalu ye an bolo k'a bila ka taa di aw ma o kumana a y'o kunnafoni dafa kunnafoniw lase an ma wa o dɔnsen sabanan in de taara Faransi kiri ɲɛmaw fɛ a y'a min ye bibi in kɔni na François Compaoré Blaise Compaoré dɔgɔkɛ a y'a ko min ye Norbert Zongo fali ye 98 a y'a Burkina faamaw kɔni ngamɛ ko a jɔyɔrɔba bi sɔn ka ye a la o tumana kalo 3 de di bɛ Burkina kiri mɔ Faransi kiri ɲɛmaw fɛ u ka na ni u ka kunnafoni dafa kunnafoniw ye min bɛ se ka to a bi bila ka taa di u ma Pierre Olivier Sur ni o y'a ka lapasaba ye Faransi jamana kɔnɔ o yɛrɛ kɔni ye a jira k'a fɔ ale kɔni hakilina tigɛlen don ko barisabu ka da ka ko danganiya foyi tɛ Burkina kiri bolo min b'a jira k'a fɔ ale ka ma lapasata ni o ye Blaise Compaoré dɔgɔkɛ François Compaoré ye k'a nɔ bɛ Norbert Zongo ka fali la ka daw tulo kan k'a fɔ Mauritanie jamana kɔnɔ maa wolofinmaw n'o ye farafinw ye olu bilama u ka cikɛ dugukolo ko sɔrɔli kɛ bɛ u bolo kɔnɔ gwango ye bololamaw de kun don ni a bɛ faamuya jɔnw a y'a u matigiw u bilama kɛ bɛ k'u yɛrɛ ta ka bɔ olu bolo nka matigi kɔrɔ ninnu de kɛ bɛ k'u ka cikɛ dugukolo fɛnɛ daraki u la o de kosɔn u ye nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan Nouakchott Mauritanie va la k'a jira jamana ɲɛma Ould Abdelaziz la k'a fɔ olu ka cikɛ dugukolo ko sɔrɔli kɛ bɛ k'u kɔnɔ gan daraki bɛ u la u matigi kɔrɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ olu minnu ye maa wolofinmaw ye ni u caman ye marakaw ye k'a daminɛ Girimagan Gataga ani Kayendi dugu do minnu ni u matigi kɔni kɛ bɛ k'u ka dugukolow daraki u la a b'a ta an bɛ ka taa samiya de ye o tumana u b'a ɲini faama fɛ Ould Abdelaziz a k'a lajɛ ka kuma u ka dugukolow bɛ se ka segin u ma cogo min nka matigi kɔrɔ ninnu kɔni kɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ aw bɛ ban an ka jɔnya mɔ k'a daminɛ an mɔkɛw la ka na se an mansaw ma fa yanfa ani ba yanfa o bɛɛ kun y'anw ka bololamaw ye ni aw nana k'a b'o jɔnya juru tigɛ ka bɔ a sen la o bɛ tigɛ o ka bɛn tiɲɛ mɔ nka dugukolo minnu fɛnɛ kɔni bɛ olu tɛ se ka kɛ aw taw ye barisabu ka d'a kan anw de kun ye a matigiw ye a y'a o gwɛlɛya de bɛ maa wolofinmaw ka Mauritanie jamana kɔnɔ bi
Sudan du Sud jamana kurani nyema filaw minnu fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ n'a kɛmɛ siya wuluma kɛlɛ ye jamana ɲɛma Salva Kiir n'a ka Riek Machar. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ don nataw la u bɛna ɲɔgɔn kunbɛn Ethiopie Addis Abeba Ethiopie faaba la bawo Ethiopie minisiri ɲɛma de ye a lajɛ ko ka da ɲuman don u ni ɲɔgɔn cɛ ko in mɛn bɛ senna tenza. O kumana Riek Machar ni Salva Kiir ɲɔgɔn kunbɛn nafamaba don fan filaw bolo barisabu ka da ka u fama bɛ ka sigi kabini san 2013 ni siya wuluma kɛlɛ daminɛna jamana kurani yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya tutigɛlɛ san 2 ani kila aya u ma se ka sigi ka fɔ fɛn o fɛn kɛra ko k'a lajɛ ka mugu jɔ o bɛɛ lajɛlen labanna ka sɔsɔ san 2005 ta ani san 2017 ta. O kumana farafina kɔrɔyanba jamanaw minnu ni Sudan du Sud jamana kurani bɛ o kɔnɔ aya olu kɛmɛ ka surunani don in kɔni kɛ wa Ethiopie Addis Abeba faaba kɔnɔ olu n'a ye a kɛnɛ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana kurani ka siya woloma kɛlɛ wulilen ni sisan cɛ jamana ɲɛma ni danga ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye ka maa 10,000 ɲɔgɔnna de bɔnɛ a nin na ni nka min ye maa miliyɔn caman ye k'olu kɛ k'u sigiyɔrɔ bila dɔw ko miliyɔn 4. Gwɛlɛyaba bɛ bi Faransi jamana ni Itali jamana ni ɲɔgɔn cɛ bawo kɔsada in na farafinde dɔw kɛtɔ Libi ani Nazarala ni ɲɔgɔn cɛ ka kuwaji minɛ olu dɛsɛlen bɛ ɲini ka to kuma min u ye kulo bɔ Itali ma ɲɛmaw la k'u b'a fɛ da ka yɛlɛ u ye min ye hadamadenya hakɛlabasa jɛkuluw ye olu ye kulo bɔ nka Itali fanga kura min tɛ farafinko in na ni u k'u ma ko 5 étoiles olu de kɛmɛ ka sebayaw ta kalafiliw la olu de bɛ fanga na u y'a yira k'a fɔ da tɛna yɛlɛ farafinde ninnu ye n'a ma ɲa k'a fɔ aya u bɛ farati danga la ko ni ɲama kɛ u m'u na to kwaji la Espagne jamana ye a jira k'a fɔ kɔni ka da bɛ se ka yɛlɛ u ye o ko in ma bɛɛ Faransi jamana ma Faransi jamana y'a yira k'a fɔ Itali jamana a ma ɲɛmaw ma deli ka nin n'a ɲɔgɔnna masiba ko kɛ Itali yɛrɛ fura dama a y'a ko u y'u jɔyɔrɔ bila o kɔrɔfɔ min fɔra Faransi ma ɲɛmaw fɛ a ma bɛn Itali ma ɲɛmaw ma minisiri min bɛ Italikaw fɛ yen n'a ɲɛsin bɛ Itali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Matteo Salvini a ko Itali jamana den bɛɛ lajɛlen sigi bɛ den ka François n'a fɔ Emmanuel Macron a ka yafa deli de makɔnɔ wa kɛnɛkan jaraki la a ka yafa ɲini Itali jamana den bɛɛ fɛ bawo k'a y'u mafiɲɛya ko Itali ye jamana min ye k'a tɛna n'a fɔ k'a bɛ sigi ko maa ka kalansen kɛ a kun maaya kɛcogo la min ye a y'a kɔrɔfɔ in kɔni ye a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛya bɛɛ barisabu ka da kan Itali minisiri ɲɛmaa kura kunnafoniw kun y'a jira k'a fɔ a kan ka taa Faransi jamana kɔnɔ cakɛɲɔgɔnya la ani Faransi ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw y'a jira k'a fɔ nin bɛ sɔn ka bugu da o taama kan nka Emmanuel Macron kɔni bɛ k'a lajɛ k'i fari fa ka kɛ basigi karamɔgɔ ye a ka kɔsa n'a dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ minisiri ɲɛmaa ka nali Faransi jamana kɔnɔ ko nin tɛna kɛ sababu ye k'o bɔ a mɔ nka Itali ma ɲɛmaw kɔni ko fɔ yafa ka ɲini u fɛ Emmanuel Macron ko olu kɔni fɛ Faransi olu ma bataki sɔrɔ ka bɔ Itali fanga yɔrɔ min b'a jira olu la k'u ka yafa ɲini Itali jamana fɛ kɔrɔfɔ in wale. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ k'aw minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na an bɛ a fɔ ko seli caman o bɛ dali masa bolo Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye fatigiyala batigiyala ani sitigiyala a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.